أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والأولياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أمبالمو أمي أوفو كاولين من دو أمي على تنو دانتي تنو منا أمي أنينا على ففنا kishini nema chama mbala bulaga cha yankuntika nanya jera ala kira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ani kira naga sudingo ni sahabo ani mawo matuguru na rafa wata sara doma ko fa ma fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amedo ka alaka annaw dame alaka naw kishi alaka naw tanga alaka limaniya noyanye alaka barani man kelo mene alaka saraka arjina ya rabbi. Kuma kuntala surunya ko sambi ni watina inshallah ko mi wati temenuna wajodo sirama don an karamo do ye jabi do ke masala do ka anya yirak an wa hakinala an wa famiyala o masalai ani jabi ntinyon soro don kama mafika kuma nyiningali jabi ka ani nyiningali kala jabi kala min fo kuma ciyana ngalon wala sanga seka kuma ni dalwe an seka kuma ni prevuye donc ojo mi yanga jega lame donc ko fa mi mamolo an je ko fene lame mam so ko kala na chebe nyona ka be sele ka tige mine de ko chew ko fale ka tige bla kambe mo fo amme mo fo e bi tige to ibulu kani tige bla de ne ala kra ka ta sala de sallallahu alaihi wasallam meleke o be selita nabi imam be selata imam maliki abela jile selani chogo de la oni chema famu ferebeke chede ka famu namo soma kuma fo isomo go yo ko kuma nai me ka fanga fi ka fo ki tige blai che kama ma be che ka yamara kana bato femina nintala de nunu ala kama barawde nintala fiyo chede kanka do tige mnela parce que ale de be fili kono ala ka chide madele ka tige bla shin kele ka seli saba shite kanyi mundo ko yo tige bla imamu maliki ambo de kata sera lanka jamana kono ya maliki madele ka tige bla ka seli shin kele o 70 euro shila otuma me mu fambal make ya lede kanka do tige mnela akana fo ka be muso bali ya pada ka tige mnela otuma me mu fo ala mbal mum so yutu kono kadaka ayaw janto furuke wati ayaw janto ko sobe ambena na yi dondo muso dobe ayaka demsena beke buru musi kono ka kuroba yaw kono tere nyi buru musi kelende kono o chekele ne klara ka fado ayrela muso furulen ko fe ko faka o buru musi debla amba yi ka fo ko le jamfade lu monte ka ga furu kono nana otuma kabina ke wati o kan ko lu ko de fo akan ka be olu de ka wala sa ko be se kanya chugono ambe do kan balmanu ni alaka hakli mandani o bela jelema o ko fe o balmanu aywa nga lanyini yeminye ojena oyen kuma kaende karamoke ko do ya lenyininga balma musodo ya nyininga ko nyininga lina ko ale chaya nyamaria ko aga bulubla ko ale we mu fo musenye an karamoke ga jabi kera ka fo olute sega muso nyamaria aga bulubla ko ka sawiya ke mo bi che kana batu kuma femunna nintoli ko nyala kama kore o ko fe karamo ko kala ga fotuguni ko kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama daliga bulubla dongole ngasili ku sahaba foite sahaba munu mu bulubla kasili o sahaba kelente no kabe mindo ako tuguni kambe imam maliki ka mazhabula ko maliki madaliga bulub jiki dongole ngasili donc nayin kuma yin jatemine am siga mu famyan kuma ina kuma ni cience ga jan beri bulum ne ni bulu jigin kuma ne akilla o temena aunye ka konsanchama bi don mokla lo kuma la mena مثلا ابن عبد البر في كتابه الكافي في فقه المدينة والإمام النووي في شرح مسلم والحافظ ابن الحجر الأسقلاني في شرح البخاري في كتاب فتح الباري نوني دون باوري كان سيفو مالك يرجع مذهبي تغرب بوما الإمام ابن القاسم الإمام المازري الإمام اللخمي كان سي نكر مبان نوما نون كلا بولمنكم على هني بولجينكم على بيت ولي أبفو كابا نبي كرمو كان نيجو أكو كرا صلى الله عليه وسلم مدلغا بولجيني ندلو بفانجمه karamoke ko sahaba shiteno
min ma bolo jigin kasili iko tuguni ko ambe maliki ya mazhabi la ko maliki kilikila majali ga bolo jigin donc o kuma na an misiga an ye minnu ye kitabu la kitabu ye minnu fo ka tɛmɛ karama minnu kuma na bolo jigin ka tɛmɛ hala bulumnela dɔw ina fɔ ibn al-hafiz ibn hajar asqalani ka ta sai ibn abdul barri olu ye buluminelaw de nga olu ye donsona kɛ k'a fɔ maliki kuma bolo jigin kasili donc k'a fɔ imam malik a ye baara kɛ ni sahabaw ka baarakɛta de a ye madinakaw sɔrɔ cogo min na o kuma na n'olu kumana nin kan bolo jigin ni bolo mina kiri o y'a fɔ ka farafasiya nɔgɔ foyi t'a la ta bidayatul mujtahid lajɛ ibn rushd al-hafidi olu kilala bolo mina kuma la olu y'a bɛɛ fɔ ka ban o tɛ bi ye o ye san 100 jatew de karamɔgɔkɛ bɛna y'i jɔ bi ko kira ma deli ka bolo jigin don kelen sahaba si tɛ k'a bɛ min dɔn ko ma deli ka bolo jigin don kelen imam malik ko o ma deli ka bolo jigin don kelen o kuma na al-imam ibn qasim olu ye riwaya mun fɔ k'a fɔ malik ka madhabi ye bolo jigin de hali n'a sɔrɔ kuma wɛrɛ bɛ yen nɔ naam kuma wɛrɛ bɛ yen mais malik ka madhabi kuma bangene ye bolo jigin de o kuma na olu ye nkalon da malik la wa ta mu da wana lajɛ imam malik ka kuma o de fara-faralen ɲɔgɔn kan yen nɔ ta mu da wana lajɛ n'a ye min f'i ye i kana fɔ n ye kitabu de don an tɛ kuma maa tɛ kuma k'a fɔ nin bɛ tan n tɛ yen ka radio so ye nɛn ka di donc n bɛ kuma foyi tɛ bɔ a la hadamaden diinɛ tɛ se ka k'o cogoya la n'i bɛ kuma i bɛ kuma ni dalu de ne hakili la muslimu sharha bɛ bɛɛ lajɛlen bolo o ye imamu nawawi ka kitabu dilannen de ale ko maliki ka taasira de ye bolo jigin ye donc u bɛɛ lajɛlen ka preuve fana maliki tun bɛ baara kɛ ni sahabaw ka baarakɛta de n'a ye sahabaw ye min kan a bɛ baara kɛ ni o ye hali n'a sɔrɔ hadisa ye dɔwɛrɛ ma fila bari hadisa bɛ se ka fɛn dɔ ma fila mais baara ma laban o kan donc a tɛ se ka faamuya cogo si ko k'a fɔ sahabaw bɛ kira fɔ ɲɔgɔn ya kira ka baara o tɛ se ka faamuya donc mali ka preuve kun ye sahabaw ka baara de n'a ye sahabaw ye min kan a b'a dɔn tigitigi u ye nin minɛ ka bɔ kira la donc a bɛ tugu sahabaw k'u ka baarakɛtaw la sahaba joli de minnu m'u bolo jigin minnu ye bolo jigin hadisa yɛrɛ ma fila karamɔgɔw k'ale tɛ maa si dɔn hadisa sahabaw la min y'a bolo jigin nin ye nkalon de kira ma deli ka bolo jigin don kelen nin ye nkalon de nin dalu ye fan jumɛn an dun k'an tɔgɔ dɔn kuma kɛtaw la k'a fɔ an bɛ kuma tɛ an kunfɛ dalu foyi t'a la i mana nin dɔnniba si ka kuma min bɛ se k'a jira k'a fɔ nin kuma ɲɛ nin sɛmɛ ka taa nin dɔnniba de la ni yɛrɛ ka hakilina de ani yɛrɛ ka faamuya parce que i ta ye ka radio so ye parce que i bɛ se ka kuma ma a tɛ se ka fɛn fɔ donc ni ye farati de beri nkalon mana da an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ faamuya b'o la walima nkalon mana bɔ yen ka taa se karamɔgɔw ma togo dɔ la o fana bɛ se ka faamuya nka ne sɔrɔ nkalon min bɛ se fo imam malik ma nkalon min bɛ tɛmɛ ka taa se fo sahabaw ma nkalon min bɛ tɛmɛ ka taa se fo kira yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam o bɛ se ka faamuya cogo di kira ko man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar ne kira ka hadisa de sallallahu alaihi wasallam ne ma o ma yin nkalon da ne kira la k'i yɛrɛ tugure k'i sigiyɔrɔ labɛn jahanama kɔnɔ na'am in kuma na k'a sɔrɔ n t'a dɔn o ni tugu bɛɛ kelen bari a kuma ma wajibi ka yɛrɛ de yɛrɛ bila kuma la donc min ɲinini na n fɛ yanni kuma ka kɛ o ye dɔnni de dɔnni fɛnɛ kɔnɔna la fɛn dɔ bɛ u b'a fɔ ma ko insafu hadamaden ka tile ka ta'assubiya to yen ka parti défend to yen k'a ye k'a fɔ ne bɛ fɛn dɔ kan ka sira dɔ fɛnɛ bɛ yen k'o fɛnɛ lakale ka kuma kɔnɔna la o de ye insafu o de ɲinini don dɔnnibaa bɛɛ lajɛlen fɛ bari ne ye insafu ten dɔrɔn fɛn min bɛ na o ye nin dungo de ye nin dungo de ye fɛn baliden ye kunfinw ka jango dɔnnibaw donc an k'an togo dɔn nin fatuwa ninnu filɛ nin ninnu ni tiɲɛ ka surun wa la karamɔgɔ y'i ka kuma fɔ i ka dalilu ye jumɛn ye dɔnniba jumɛn ye nin kuma lakale k'a fɔ kira ma deli k'a bolo jigin don kelen k'a fɔ sahaba si tɛ min delila k'a bolo jigin k'a fɔ imam malik ma deli k'a bolo jigin don kelen donc ne ka nin kuma in sabatira al-imam ibn al-qasim al-imam al-mazari al-imam al-lakhami olu min ye bolo jigin ma fila ka bɔ malik ma olu ye nkalon de da malik la sawa man anta wa man hum e jɔn ye nam se ke tɔgɔ fɔ ninnu kɔrɔ k'i ye nkalon dɔ la k'u ye nkalon tigɛ walima e de ye nkalon tigɛ al-hafiz ibn hajar asqalani ta fathul bari lajɛ bukhari sharha ale kumana malik ka côté la bolo jigin na k'a fɔ malik ka baara bɛ bolo jigin de kan o kumana olu ye nkalon da malik la wa walima e de ye nkalon da malik la hakili la bidayatul mujtahid a bɛ bɛɛ lajɛlen bolo a bɛ fan bɛɛ taa page lajɛ 121 i b'a sɛbɛnna a kɔnɔna la bolo jigin ani bolo minɛ a nana ni kuma bɛɛ lajɛlen ka fara fasa ka tila k'a jira k'a fɔ malik ye baara kɛ ni bolo jigin de ye
malik ye baraka ni bolo jigin hadisa mi akla ko lakale abi humayd as-sa'idi o ga hadisa do ukmana anta ere galonda imam malik la sawa walma ibn rushd e galonda malik la fanga ni ngal kewla donc ya ni ngalo en koson ye galo la sahaba fene la ko sahaba shite mi dali ga bolo mne mi dali ga bolo jigi donc ni farati kumawri kuma ka ke ka soro dalutala o ko jugu bari wal marama denga kuma la ko la femin don tila o ko jugu bari kuma kunta la sunya kama dalu chaman beno mata siga fo kimna kuma bi don baw bolo jigin kuma ni bolo mina kuma la figa saginga ta don baw kuma rema don mawdu kuma te dore bolo jigin bolo mina la masalatul khilafiyya do masala min do fo nyonya bala nesi foy manaka bolo mina ke haramuye wal maka bolo jigin ke haramuye nesi foy fene manaka bolo mina daga kanyamara ke ni ay wal maka bolo mina daga kanyamara ke ni ay donc nesi mun nanolu ko fe o to qur'ana konna o psiga ke sunna konna la famya min nana do wa fa kuma bolo mina wati kun folola amalla bawka do fa na wa fa hadisa min la kala no bolo mina ne be bolo mina madina ko kira imam malik e baraga ni madina ka ga barari no sahaba ye ka yira ka fo kira ga baral la ban bolo jigine ka donc masalatul khilafiyya do fi ko fere gashi sigire nga ngo kuma bela jiren ke da cien kirene ni yemin fodora bana to bengalo to be fili donc an sega jinat sega labin to wala wala lako kul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma dhahara minha wa ma batana wal isma wal baghya bighayri al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun alako kira ka afo annama nemaye haramunge ko ce jugula femin bangena ala ani femin dogora waya falay ko jugu bela jelen do konnala nga kala ka bola dona nyafe atara sanfe minga jungwa temoka ko wal ismani junubu kaltebe wal baghi ani yada kaltebe bi ghayri al haqqi kasrat shanti bolo asro kata sanfe wa an tushriku billahi ma lam yunzil bi sultan anika flafara alaka ko ala be haram ya flaka fo ya haramu ya uga junga teme flamin tabaraka nga minga junga temo fenaka ko wa anta qulu ala allahi ma la ta'lamun awana fen fala ka ta femindo ore junumu bela jenen labai bere nintigi na kuma na dora be sharia nya amina feno bonya ala yo doya amina feno doya ala yo bonya amina feno daga ala yo haram amina feno haram ala yo daga ni bela jenen la sude jumaye wa anta qulu ala allahi ma la ta'lamun aga fen fo ka surate femindo okuma donni fena kofe na sabatira ka fo karsabadu mimi nyini don ma fe we insofin konnala yere gashi be sigi don mo gashi be sigi kuma konnala kunfun fena ga hake be sigi kuma konnala beri fen fla do gashi an hake insofu e jume kuma dole ega tasira ni ne yen ne famuya don ma munu ni ibu uyi kala iga wa yu kala nga don ma munu bolo wal mam sega fo be mazhabi minna beri bi madhabi ko yere nyam nando karamo kemna kambe malika madhabi la ko malika madhabi ka bolo jigi dongal ni ngalo fini ngalo mete maninga insafure ibe madhabi mina tasoro kuma dola kale e dalembola iga badabe kenori nga madhabi wore beno kuma wore fene beno insafu bi nya maruya ni tafo kaban ni nega famyai kin kitabin kono insafu bi nya maruya kala ga fa masala wore fene be o yi karsa fene ga famyai wala ta mami mi la menaso karsa ga maru ba ta ro da ba na ro no kera gashi mi me don bawo nyo che no fo nyo ya minna na masala munna don bawo da ma nyo gashi sigi beri na fara ko ne min famya ore chien karsa min famyo ngalo ne don ta sega sabati kun fu fene ga hake be sabati insafu konnala kun fu ga hake be sabati to godi dobe lame tasur e hakina min fo ane alaikum yemi mega koro wal ma kuma baraka ni mega koro tiklen donc nasuru ku ni musifuye ma klinenye aywa ikmi na fo karsa fene hakilna beno don mem sega laf e kun fi sega lafiya bada abado alabe minga hanna so aneta inteklen o fene beno nga kuma min ne kuma fo ka ke klene ka tobe ke film ko ka tobe ke galunti galawe kun fi tara bita yoro or lebe kun fi ndabe baraka sanduru feno ka santan feno ka don dala ni nyini ko alni fene kiri wetu godi beri dongo do lube kuma kurore me kuma kuram no madili ga me ufra dama mamu fene afo ka fo kuko hakna wara be no o mo fene muti guda donc wol kon metorite dron wati be woni ngalela
ado bi ni nyiniga ni ni jo seli ka ifsika ngani yawa eske ni manga ni ga seli ka nunu ye ko de lu temena men hakilla ummatu temena nyoro ka men nga jumene ko bela jerin ci mami mana na kara jo sodo soro ki yakna soro ka fo donc kraka barake amma bi jahlin aw ma'al ilmi bi ghairi insafin yekumana ka soro filido ye ko jugu bay walma donin konna le yekumana ka soro makli ofune ko jugu bay donc ambe ala de del dolo akambe sawama aga sega ko nyambulo aywa am sega famya soro ka fo dinayin kuma ni dinayin sharia kiru o mina yore don mawri funa ga kuma bi kitabure kono fanga sega ta kitabure ma o yemi fanga tola antina sega fo ble ka tamulu taka bolo mina ni bolo jigin kuma temena mena beri selima dam nabi ne fo yo amun nana don mo kuma da ka mena ga mawbna kuma bolo mina kan bi na fo sel dam na kurai bi ube sel kurare jigina min kunteno obsega famya tugodi sega famya ابن عبد البر في كتابه الكافي في فقه المدينة التي بولو من قالكم مالك تاسره بولو جيغني عليه بولو من النار parce que mun kama insafu mun fora uluma an kuturane ay ibn al-qasim le bolo jigin la kale ka bo malik bolo ibn al-qasim e jonne malik kale non cel o donno ne nana ko malik madali abolo jigi dongale ye ngalon dala ne man galon da malik la o ko ibn al-qasim min go ko malik ma bolo jigine ibn al-qasim ngalon dala wala yazbillah on ba do li don bawri uma don ni wala sa go mo parti défend uma don ni wala sa go siga fajjena don kon nala wala don ni ko ni min wala cela ani wala sa ko alaga jina khidima on to lugo kuma bla ma shiga kuma donc suma mi ni fe ni fatwa ke ga daludi perevu kana fotin amme kuma anti nyamara ni la ote nyamara kelawi ote farar kelawi aw be kuma di daludi don ma ko kuma temeno don ma mun ne kira ga kuma sharha nu kuma na qur'an ko nu be qur'an don ga temene ne be ratilinga abe kuma no lugo kuma kani a ulle nu fota ngawti nyamara ni e jone ni te mo nyamara tebulo fadan tebulo donc anga sega famya kuma ga najanya mi mamulo yende suba kuma min naka kuma kona lawo bayame ako anana qiyas min tatuni ko ka sabu yake mwado beno dokumeno ko hijabu tido anya borofe donc kuma min nana do so no kai fadu yere la ko fo muso nga hijabu bo donc est-ce que ni kiri flan ni kelenwa mami yin nga bolo jigin kuma ni bolo mina kuma la chemi ya muso nyamara aga bolo jigi ani chemi ya muso nyamara aga hijabu bo uli kelenwa na kile hijabu kuma da Qur'an nasun sariha ka yira ka fo hijabu ye fen nyamara le kira ka manto nyamaria no ne alago kirama qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna ne Qur'an ayari hijabu Qur'an kuma da Qur'an ko na shan sabari yoro sabo shini shite kidenye abira jirin alaga nyamara kane do ka fo ga hijabu biri epsiga bulumna aya yirane lo bulo jigin aya kana ko angana ko gunyo na kasro mun tekile ha walma mun mala ulle kay nga bo bulumna la ka do bulo jigina ka do bulumna la ubo bulo jigina to ka do bulumna la parti do wa manajure do wa na killa kuma nun bela jirin faraka jeya la mashi mai ngafan mama ko bobolo min la ka do bolo jigina galone do walma bobolo jigina ka do bolo min la galone do ani tonyani ani haramu do bedi oluye mustahaburi mun la faridaw beno alaga hako began cien dongo do an sigide nyana kare kono dugu kono amma wuliga kuma fola makele ko la amna kuma bolo min bolo jigina kala ka bolo jigina o ke ma fullo ni mun le ful ko la bo bulo jigino be do munela to kuma na misiga min famya donc minga junga tamen bela jirenga an karamage ko kuma konala ay kuma min fo peut-être atado kuma bonya mi degré mina ako kan furu yoro wuluma
kan furu yɔrɔ woloma beri a y'a fɔ ka da kuma jumɛn kan muso cɛ kelen ka muso ɲamara a ka bolo jigi a kamo de ma kan furu yɔrɔ woloma karamɔgɔkɛ tɛ nin kuma in juguya dɔn sunna bolo minɛ ni bolo jigi sunna walima mustahabu nga maa t'a fɔ maa ye ko i furu yɔrɔ woloma sunna ko kuma la walima mustahabu ko kuma la a b'a dɔn bolo jigi ni bolo bida a ti min ka seli kɔnɔ ni birilen i bɛ subhana rabbiyal azim min kalan subhana rabbiyal ala min kalan walima i bɛ sujudi la i bɛ subhana rabbiyal azim min kalan anul bere kiri kelen ye hali ni mina jigi ka taa ruku la i bɛ sami Allahu liman hamida fɔ olu b'a sanfɛ martaba la ani kiri la fanga ko to hakɛ la sunna bɛ na ghayru muakkada sunna muakkada bɛ haramu bɛ oni makruh tɛ kelen ye mustahabu fana se ka kɛ wajibi ye mais maa min mina mustahabu kiri la k'a fɔ ko an ka furu yɔrɔ woloma o kama o kumana nin ye mun kalan sugu ye ani nin ye faamuya sugu ye furu bɛ tigɛ nin kama mustahabu kiri k'a fɔ dɔrɔn karisa t'a bolo jigi nga n denmuso minɛ la walima n denmuso kana fura ma furu bɛ tigɛ nin kama sijuw tigɛra kama mun kama dɔnniba juguw ni dɔnniba minnu tɛ foyi dɔn kalan na olu ka fatuwa de don an filɛ ka se a ɲɔgɔnna dɔ ma bi an y'a ɲɔgɔn caman bɛ ka tɛmɛ an balola dugu la an balola pilasi la wala yunabbi'uka mislu khabirin ne kulo y'a bɛɛ maa ka lakale tɛ u nana karamɔgɔkɛ ɲininka k'a fɔ ne i selila bolo jigina kɔfɛ donc ko yali o bɛ cogo di i kun t'a kalama mais i nana don misiri la i y'a sɔrɔ bolo jigina dɔ i selila ten tɔ karamɔgɔkɛ ka jaabi bɛ kɛ mun ye nin kuma in kan a ko ko n'i taara sɔrɔ baraji ti ɲɛ k'a kana bali la dɛ i ka nin seli min filɛ n'i y'a kɛ ko n'i taara sɔrɔ baraji ti ɲɛ k'a kana bali la est ce que nin ye tiɲɛ ye nin dalu bɛ fan jumɛn n'an bɛ kuma fɔ an ka kuma ni dalu de ka tila ka yen sabu fana kɛ dɔnni kɔnɔna la n'o ma kɛ jumɛn bɛ ɲɛ n'i taara mɔgɔ ka wari minɛ k'a fɔ f'i ka mɔgɔ ka parti defan hadamadenw gasi sigi i ka sira ala ɲɛ i ka ko kɔnɔna la i k'a dɔn ko bɛɛ bɛ laban ala de tama ala bɛna hadamaden ɲininka fɛn fitinin ani fɛn belebeleba bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn i y'a kɛ kuma ko i y'a fɔ i donna da o da fɛ ka bɔ da o da fɛ i kɛra kunfiye o i kɛra karamɔgɔ ye o ala bɛna ɲininka a bɛɛ lajɛlen na fo ka taa sɔrɔ i pɛrɛnnen don k'a bɛɛ lajɛlen jaabi donc an ka kuma an b'a dan yɔrɔ la k'a fɔ an ka furu yɔrɔ woloma ni ɲɔgɔnna nkalon tɛ ni ɲɔgɔnna fili kuma tɛ kuma in ka bon farati la cogo min o t'a dɔn ne ne furu tɛ yen nɔ sinjiya bɛ fan jumɛn danbe bɛ fan jumɛn an ye kelen ɲɛ bɛ fan jumɛn sinji furu tɛ ni maa min cɛ anw balola nin dugu la maa o maa n'i b'i bolo jigi ka ni i jigi da o denmuso kan i t'a sɔrɔ bɛɛ olu bolo e bɛ fili de la fili min fɛnɛ don mama in ka denmuso furu i ma a n'o fili de ye kelen o bolo est ce que diinɛ ka ni sariya ka makasidiw ye kelen ye sariya nana ko bɛ kama ka kɔniya kɛlɛ ka juguya kɛlɛ ka na ni sira bɛɛ lajɛlen an ka se ka balo kelen na ka tila ka weleli kɛ ka taa bɛn kɛlɛya ma a ko wa aslihu zata baynikum wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum kuma nana qur'an aya caman bin nana an ka bɛn an ka kɛ kelen ye an ka hɛrɛ b'o de la an ka bonya b'o de la barika min b'an na a bɛ sabati ni o de mais n'anw fili la ka taa fara ka taa ko dodo ɲɔgɔn na n'i tɛ sira kan i ka maa t'i ye i ka maa tɛ ye kana dan ka seli k'i ɲɛsin alikaba ma si ka seli walima i ka sa k'i to suju la n t'i dɔn n tɛ seli su kan n'an bɛ nin cogo la an tɛna se k'a fɔ ko silamɛya bɛ dɛmɛ nin kan kan dɛ la an bɛ ka parti dɔ de dɛmɛ an tɛ ka silamɛya dɛmɛ a bara f'an ka segin ka taa an yɛrɛ ma ka segin ka taa ala ma ala k'an bɛɛ sababa ma ya rabbi ala ka diinɛ in faamuya nɔgɔya an ma ala k'an kisi fili ma ani fili dungɛw ka baara ma wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi